Nango koni se sema chori ata dumba udafa kito sana ka dugu kiwariado ka dugu momo ka wuliga joge ka chesiri soro afo mali wulu masiri tabao ka wuliga jonu ka chesiri Anéfis na malaboro kwanana bi wati mina bingali laba ingera no bena juillet kalo tle segi ma fere mu sigileno anga wulu masiri tabao bolo oye Anéfis na mamunula oye uribe sega lakana chogomi ngunu ngau kuma jatikin taun maamunu be nulu kuna fondila ye nu ere jabalate malla o sigolente anu be kiwara di malika ku ka olugu dalaka ombela jele fo ka yira ko Anéfis minena shuko ni duguzaje che falai kana yebi kene ka pambarampa bela jele nyeme mina abe soma samabo ba manchuale keba no ye efela na kolade unye kata fara shinim ga ni bela jele ay kaidai al kaida mi ni je bela jele ko ka kele ko minye jasosugo foti soro alela Anéfis bilama abe wulu masiri tabaw ka gungon nana minye armée anademe jekulu no iri suka kor africain falai ube sini wuliga joni chesri su anitle minye bamanchone nduga wale kawa ye bingali minge fogata minge unadan dalela wulu masiri tabaw ka chesri uka wuliga jo Anéfis asuka ndira kumina ka kotoroma boka ka bo kidal konnana falai atonodo de fleni ye sabula nibe keleke nyafi na tugumi kele se chamani farale nywanga bibina mamun wula kana jouer kalo tlenani uye duguma sarache ha sabula ka damine jouer kalo tlenani na kana bla kunungo atle wolo vlala wolo masiri tabauka se dogolente mala uka wulika jo dogolente mala unu deme baga no ye irisila kaw ye ubeka baramga Anéfis na marabolo bela jele konana kuntlenani baraka tugumbu bolo o dogolente kunungo fitirimage wati ja Elize dawu ale a yirasa ka fo aka bataki kono komi ye bamanjore ni wale kaba we falai ado ya to dibika do kubu meru tuguni kana mi ye Anéfis ye ja ala kanuchi ulu nyesi famima o ere de ye droni njuguba enfai aye porontoli ka fo kilometri muga fo kidal masrunana ka sey kani jo tali ni segili mashima bo akeneka munun tunyu senvao munun yu denga na o aya bela jele boronto ka jigi atato ana segito wolo masiri tabaw u segito fana ye munu yokulube ka duru do fiena nulu borku yere nyini uyu wasado unu bela jele na falai miye armée ye kunu ni kuna siningo ay yangadi so ayo sigi Anéfis na marabolo bela jele konnana pick up munu be no olu tasma be ka bola o de ka cha ma munu be nulu suflile no o de ka cha wali ay akera deguni konogan cha manye bamanjone ni wale ka bolo juillet kalo tle woro kata sa tle wolo vlama pangurume aka seka tugumina sanfɛ duguma maw fana kɛlen ku wasado ako tɔ bɛla jele na fɛrɛ nunu bɛla jele kɔfɛ sa falai Jean Élisée daw ka bataki kɔnɔna na ako ko min ye wolo masiri tabaw ye u ka wuli ka jɔ a bɛ fɔ ma ko opération falai ka gosili kɛ ni pankuru ye 35 u y'o de kɛ wa bɛla jele bɛnna a wuli ka jɔ bɛla jele sigira sen kan min ye pick-up ye k'a fɔ blende ye o 5 u y'o lata sisi la pick-up mugan ɲɔgɔnko u y'olu kɔni bɛɛ lajɛlen tiɲɛ min ye moto kɔni ye o bɛ 100 ɲɔgɔnko bɔ wolomasiri tawa ka wulikajɔ n'u ka se senfɛla la nin yɔrɔ in na fala ye min ye Jean Élisée a ko k'u ye bamanjɔni ka wale kɛba min fɔ k'a bɛ taa se maa 200 ma hakilima bɛ kulu kun jamana dɔ fuga ye an tɛ fɛn fara ni 200 in kan o n'i ye sɔrɔsiw kɔni ko 200 t'i ci la Anéfis minan fɛn fɛn nana ka bɔ Moritani sira la fala ye anu ka minanbaw bɛ taa ta yɔrɔ yɔrɔ n'o o ye ani Alizeri dancɛ ye u nana fɛn fɛn lajɛlen koloso k'olu bila armée ye munumunu salo kɛ k'a bɛɛ gosi k'a bɛɛ jeni k'a ban tayi bibi na wulikajɔ de bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw fɛ ka bɔ sa ka taa Anéfis ale laminiw bɛɛ lajɛlen na k'a lajɛ ko minnu bɛ yen kunu ni kuna siniko baara kunu ni bi sɔgɔmada in na baara ye tali kɛ o la n'i y'a ta k'a jateminɛ fala ye maa mafalen maa girima maa belebele fɛn fɛn nana Anéfis kɛlɛ la n'o ye bamanjɔni ka wale kabaw ka maa mafalenw ye a si ma segin han a bɛɛ lajɛlen a dajira ye wa min ye kununko sɔrɔ ye Jean Élisée daw ka kunnafoni labanw na a y'a yira sa ko Mali a n'a dɛmɛjɛkulu n'o ye Afrika kɔrɔ maaw ye k'u ka wulikajɔ ko a kɔni sinsinna kɛra mun ye u ye wulikajɔ min kɛ bamanjɔni ka wale kabaw kun nana bɔlɔ fɛn fɛn turu u kun ye fɛn fɛn sigi sen kan u y'a bɛɛ lajɛlen kari ka taa bɛɛ bɔ k'a bin pewu armée ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri a n'a dɛmɛbagaw ko o waleyaw de bɛ senna bi Anéfis n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fala ye kiralita a ka nɔgɔ a ka gɛlɛn han nin waati in na
ko maaw bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ sɔgɔmada in yɛrɛ la min ye Anéfiskaw ye fala ye an ye maire sɔrɔ ani maire kumana min ye muso minnu ye donbolo kɛ armée ye anu kumana ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma baara kɛcogo ɲuman na sabula u ye kɛlɛ kɛ cogo min ka taa n'a ye soforokun na fala ye dugudenw olu ka kisi armée yɛrɛ donnen no maaw ni dugu bengalikɛla ninnu ni dugu cɛ ko foli ka kɛ u ye o fɛɛrɛ ɲuman min sera ka sigi sen kan sɔgɔmada in na nin ye Anéfis ale kɔnɔna baabu ye ka kɛ ni an ka sɔrɔtaw ni an ka ɲinitaw ni armée ale ka communiqué